Arabadona l'Amérique ko kan ko kotigi ye laseli kɛ autant ka tɔn sigi kɛnɛ kan Roumanie ko autant ka dɛmɛ bɛna to sena Ukraine ma. Ni laseli kɛra waati la Ukraine jamana bɛ laɲini na ka lakanamafɛnw ɲini ka Rusi kan gɛlɛnciw bali. Stewart Rhodes, milice autokipɛrisu bilabaga sen ka ɲangira tarata donna ni l'Amérique wasabulon dankari ladilanibaga ye san 2021 waati la. L'Amérique sena bulon ye sariya dana tigɛ tarata donna min bɛna lutika jamakulu ka furu ɲɔgɔnma ka furu lasago républicain 12 ye i kan di a sariya sen kan k'a fɔ ko a kan ka kɛ furuba sariya ye. We will have l'Amérique congrès wasadenw ko u bɛna sariya bila sen kan yaasa ka dansigi kɛ terrainw ka transport ka baara bilancari bolodalen na décembre kalo tile 9 nataw la bali. Bana furabɔlaw ye laseli kɛ ko Alzheimer bana fura min dilanna japonais Eisai ani américain Biogen fɛ ka jugu Alzheimer bana ma kosɛbɛ ko nka ko kɔlɔlɔ belebele b'a la banabaatɔ dɔw kan.